An balima Mali kibaru bɔlɔlɔ filɛbagaw an ka foli b'aw ye dantɛ foli min na bi ye alamisa ye janvier kalo tile 13 san 2022 ka kɛɲɛ ni CEDEAO ni UEMOA ka ɲagali talenw ye Mali kama an wulila ka se an fa n'an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye alisilamɛya dɛmɛtɔ amisaro ɲɛjɔyɔrɔ ani Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔba ye a Seyida Sherif Usman Madan Haidara ka kuma di a ma a ka hakilinata ye min ye ɲagali ninnu kun kan a y'a dan don ko la ka sɔrɔ ka duwawudon kɛ basigi sabatili ko la jamana kɔnɔ aw ni de an ka jɛ k'a ka kɔrɔfɔw lamɛn. An bɛ waati min kɔnɔna na Amadu Masi la jamana bɛ lahala min kɔnɔna na CEDEAO ka embargo in kɔfɛ weleweleda kan jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ani jamana kɔnɔdenw ma? Alhamdulillah. A diyara n b'aw fo fɔlɔ a ka wulikajɔ ni a ka déplacement in na i y'a fɔ cogo min na vraiment jamana bi cogo min na bi an faso a bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais an dalen b'a la ni Ala sɔnna a bɛ bɔ parce que min bɛ se k'a bɔ o de y'an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka kɛ kelen ye ka o kɔfɛ an yɛrɛ ka kelenya kɔfɛ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka dayɛlɛlen to ni CEDEAO cɛ ni Ala sɔnna a bɛ tɛmɛ alors nin ye ko daminɛ de mais an b'a dɔn ni Ala sɔnna a bɛ laban hɛrɛ de la alors ni an sɔnna ka ɲɔgɔn lamɛn alors an bɛ kuma an yɛrɛ fɛ n'o ye anw jamanadenw ye bɛn na ani kelenya na ani ka yafa ɲɔgɔn ma de plus an bɛ kuma fanga fana fɛ ayiwa a fana a kana jugu bɔ a yɛrɛ la bɛɛ y'a ɲini de k'a ɲini fanga fana fɛ a ka jamanadenw lamɛn ani mɔgɔw ka sigi a kana jugu bɔ a yɛrɛ la jamana den kelen o kelen a n'a bɛɛ ka sigi parce que n'i kɛra faama ye dɔrɔn jugu t'i la tuguni dutigi dɔw bɛ ɲuman kɛ i denw na dɔw bɛ juguman kɛ i musow la mais i b'a arranger i n'u bɛ kuma a bɛ dilan cogo min na i b'o jir'u la a bɛ jɛ ka ɲɔgɔn faamu o la an b'a ɲini toujours an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u ni jamanadenw ka kuma u kana jugu b'u yɛrɛ la jugu t'u la u ni bɛɛ ka kuma u ni bɛɛ ka sigi n'o kɛra an bɛ min ɲini an b'a sɔrɔ de plus ka dayɛlɛlen to u ni CEDEAO cɛ ni Ala sɔnna nin bɛ tɛmɛ a bɛɛ bɛ falen hɛrɛ de la ni Ala sɔnna an b'a ɲini Ala fɛ fana Ala k'a kɛ ten de Ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul. Lamɛnlenba don ni kumana Maliɲɔnw b'i lamɛn minnu bɛ Mali kɔ kan i lamɛnnen don e bɛ mun fɔ denmisɛnninw ye minnu bɛ vengeance kɔ minnu bɛ réseau kan ka CEDEAO dɔgɔya an bɛ wele kɛ dɔrɔn ka na bɛɛ lajɛlen ma ni sabali de ye quoi alors an ka kumaw kɔlɔsi an ka kɛtaw fana kɔlɔsi ani mɔgɔ wɛrɛ tɛ guerre la an bɛ jamana de kɔnɔ yan bon CEDEAO ye mesure minnu ta an kan a bɛ maliyɛn bɛɛ de frappé min bɛ kɛnɛma ani min bɛ so kɔnɔ a b'an bɛɛ de sɔrɔ alors o la an yɛrɛ dama an b'an ka bila ɲɔgɔn na an k'an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na de ka ɲɔgɔn minɛ ni gɛlɛya nana a bɛ ɲɔgɔn minɛ de mais gɛlɛya tuma na n'a ko a bɛ fara n'Ala ma fara o kan a bɛ kɛ jugu sago ye o la an bɛ wele min da maliyɛn bɛɛ ye min bɛ kɔnɔna na ani min bɛ kɛnɛma bɛɛ ka kuma ni ɲuman ye bɛɛ ka kuma ni bɛn ye bɛɛ ka kuma ni kelenya ye n'o kɛra an bɛ min ɲini an b'a sɔrɔ Ala sago sɔrɔ. Waati kelen na an ka samata sigaw o ye Cameroun ka faso jukɔrɔmaton don ka faso drapeau kɔrɔta e bɛ se ka duwawudon jumɛn kɛ ka ɲɛsin an ka samata sigaw ma tuguni min na ni jɔnjɔnba in bɛ se ka na an bɛ dugawu la kabini u ma taa u nana dugawu ɲini an ye dugawu k'u ye hali sini an bɛ k'a kɛ an ye balontanna kɔrɔw de ye an ye gɔli kɔrɔw de ye ayiwa o la ni denmisɛnninw tel que faso tɔgɔ b'a la an ka seli o seli kɔfɛ an bɛ fatiya ta ka dugawu k'u ye vraiment k'a ɲini Ala fɛ Ala k'u se Ala jɔnjɔba in k'a na dɔ yira an na Mali la o la an yɛrɛ bɛ mɔgɔ wuli ka t'u kunbɛn fɔ aéroport la de Ala sɔnna inshallah Ala k'a ɲɛ u bolo Ala ka jamana suma Ala ka jamana basigi Ala k'a yɛrɛw sara sɔli ala rasul.